Bi ye juma ye a bɛ bɛn min ye utukalo tile 18 san 2023 an balima cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔba an minnu bɛ ka joliba jabaranin lajɛ an minnu bɛ ka an lamɛn arajo joliba sanfɛ Bamako Segu Sikaso Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen an minnu bɛ ka an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ n'o y'an ka page YouTube ye an balimaw an b'a fɔ aw ɲɛna aw danse aw ka laadala jɛmukan min bɛ sigi juma o juma dɔgɔkun mana fori ka ban ayiwa kibaruya minnu mana sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ an b'a lajɛ ka olu fara ɲɔgɔn kan ka na an sigi nin jɛmukan in kɛnɛ kan n'an k'a ma ko jama kodi jamanadenw bɛ wele a kɛnɛ kan i kɛra maa fasugu o fasugu ye i ka se k'i hakilila di ayiwa faamuya ka se ka kɛ nin ye an sigilen ye o de kɛnɛ kan an balimaw an b'a fɔ aw ɲɛna aw danse bi jama kodi an bɛna kuma babu min kan o ye k'a fɔ bɛn badabada bɛ se ka sɔrɔ cogo di Mali kɔnɔna la ayiwa ni Mali ni maa wɛrɛw ma se k'u bolo di ɲɔgɔn ma malidenw yɛrɛ dama bɛna se ka bɛn wa ani malidenw yɛrɛ dama fo ka taa se an ka jamana marabaaw ma finitigiw an bɛna se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo di bɛn bɛ se ka na Mali kɔnɔna la k'a sababu kɛ nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ furanjɛla fanga ale ni ayiwa maa caman de bɛ yen u y'u bolo bɔ ɲɔgɔn bolo jamana ko a bɛ fɔ min ma ko souveraineté k'o de ka kɛ an taabolo ye an bɛna a kuma di an ka maa welelenw ma o bɛ se ka kɛ cogo di Mali yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna la cogo di k'a sɔrɔ nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ min ye Mali jamana ye ale ye sira di diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye MINUSMA kɔ dontɔ an y'a ye k'a fɔ kumaw bɛ ka caya dɔgɔkun laban yɛrɛ la Ber mara kɔnɔna la waleya min kɛra yen Mali finitigiw ani sema walima bamacimaw olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la an ye wele bila ayiwa maa saba ma a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ayiwa jamana in kibaruya kalama i n'a fɔ fo k'a to ten maa fɔlɔ o ye kunnafonidila ye Abdul Ɲang ale b'an ka kɛnɛ kan Abdul Ɲang an b'a fɔ a ɲɛna i bisimila i ni su an b'a ni su kɔri baasi t'i la an bɛ Ala tanu kosɛbɛ an ka maa welelen filanan o bɛ tali kɛ colonel major Jaran Kone ale ye ayiwa finitigiw ka kunnafonidiso min bɛ yen n'an k'a ma ko a bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la ayiwa u ka kunnafonidiso min bɛ yen n'o ye diripa ye o ɲɛmakɔrɔ don colonel i ni su Ma ani su kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ ayiwa ka lamɛn bɛɛ fɔ ayiwa o diyara n ye i nana n ka wele jaabi o diyara n ye an ka maa welelen sabanan o ye Ali Fuseni Gindo ale ye filaw ani dɔgɔnɔw u n'u sigiɲɔgɔnw olu ka tɔn min bɛ yen jamana kɔnɔna la yan nɔ ale y'o ɲɛmaa ye Ali Fuseni ni su Ba ani su Jalo i ni kɔri ce baasi t'i la n b'i fɔ kosɛbɛ ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo o diyara lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye an b'aw yɛrɛ fo an y'an ka wele jaabi ka na ayiwa baro kɛ an fɛ min ye jama kodi nin y'a sigilen ye an balimaw an b'a dɔn k'a fɔ bi ye utukalo ale tile 18 ye n'o fɔra ka ban a bɛ maaw hakili jigin min ye ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirila ɲinan y'a san 3 ye utukalo tile 18 san 2020 ka n'a bila utukalo tile 18 san 2023 ayiwa an bɛna ayiwa ɲininkali kɛ u kan mun kɛra san 3 in kɔnɔ lakanabaliya dɔ bɔra la wa sɔrɔ bolo ma dɔ farala o kan wa min ye an ka jamana yɛrɛ ye ani a bɛ lahalaya jumɛn na bi colonel Jaran Kone n bɛ taa e fan fɛ ayiwa hakililajigi don Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ale dafirila ni hakili b'a la san 2020 a donni kama jamanadenw de wulila ko IBK ka fanga bila ka na se bi ma an bɛ o furanjɛla saba e hakili tora mun na mun taara ɲɛfɛ an ma se ka mun kɛ dakuruɲɛ damadɔ yan'an ka don an ka baabu tɔw kɔnɔna la alors i ni ce i ka ɲininkali la nka yanni n k'a fɔ kun b'i jaabi a bɛ sɔn a bɛ jɛn n'a ye an ka maliyɛn bɛɛ fo a lamɛnnikɛla an k'u bɛɛ fo fɛn o fɛn hakili la ko Mali ko in ye tiɲɛ ye ko Mali kan ka jɔ Mali bɛ se ka jɔ an bɛ bɛɛ fo fɛn o fɛn min hakili la ko ale ɲi b'a la ale ɲi ka kan ka k'a la an bɛ bɛɛ de fo n'o bɔlen a la ka ban alors c'est vrai que ɲinan y'a san 3 ye alors ɲinan y'a san 3 ye yɛlɛmɛ caman kɛra la parce que a bɛ kɛ kuma na a y'a sɔrɔ ne b'a la mais bi ne ta la o ye changement dɔ ye alors ni o bɔla la bon o ye caman ba de donna ne bɛ to k'a fɔ n ko changement adamaden changement tɛ se ka mesurer mais a bɛ dɔn i kɛcogo la a bɛ dɔn i kɛwale la a bɛ dɔn i ka sɔrɔ la a bɛ dɔn i ka ɲɛkumu na et puis des fois hali a tɛ dɔn kumakan na dɛ a bɛ dɔn nin fɛn ninnu de la alors ne bɛ sɔrɔsi kunda de fɔ parce que ne bɛ to k'a fɔ n ko ni ko Mali bi a sinsin bere belebeleba ye fini donnaw ye donc armée fɛn camanba de changera a kɔnɔ bi Mali armée i bɛ se k'i da n'a ye i bɛ se k'i disi gosi n'a ye an bɛ se ka wuli an bɛ pan an bɛ taa Gawo
waati dɔ kɛra k'a fɔ ko ni fɛn tɛ an mɔgɔ kun bi bana kungo kɔnɔ a tɛ se ka taa ka na avion bɛ se ka taa o ye changement belebele de dugukolo kan mobili camanba bɛ bolimafɛn camanba bɛ marifa bɛ bɛɛ de bolo u ka fini aw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'u ka fini na nin bɛɛ de ye changement ye caman fana de fana u ka giri a bɛ fɔ ko giri c'est à dire u ka sɔrɔ de fana de changera ka camanba de fara a kan alors ne bɛ retraite hali u welela tuguni ko parce que sariya dɔ tun bɛ a kun ma bila sen kan depuis 2016 a bɛ sen na ko ka timɛ k'a lawaleya a bɛ fɔ ko pension du combattant nin bɛɛ ye farakan de ye fanga kɔrɔ tɛmɛnen o kun tɛ yen o kun tɛ yen nin bɛɛ ye farakan de maliyɛn yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko caman farala saraw kan alors mais maintenant nka i bɛ k'a ka waati la sara dɔ fara sara mais hali yanni o cɛ fɛn caman farala kan o fana kɔfɛ o donc i ko mun changera mun ma changer yɛlɛma nana alors donc mun yɛlɛmana ne bɛ k'o de fɔ a ɲɛ bɛ sɔrɔsiw ka fini na alors fɛn caman fana changement de y'o ye alors adamaden hakili changer ninnu an hakili bɛ ka changer k'a fɔ ko yaa an ta ye Mali ye yaa an bɛ se ka an ka wasa don an ka Mali la nin bɛɛ ye changement belebele de waati kɛra i tɛ se ka foyi de kɛ n'a y'a sɔrɔ minnu tun bɛ an fɛ yan a ko ka nin dabila a ko ka nin dabila aw nin man ɲi alors finalement ça fait que sɔrɔsiw tun tɛ u yɛrɛ ye Mali tun tɛ a yɛrɛ ye nin bɛɛ ye changement belebele de sisan mɔgɔ si tɛ yan k'a fɔ aw kana nin kɛ parce que a dɔnna ka tila ka a jagɛlɛya n'a hakilinaw sɔrɔ k'a fɔ karisa aw bɛ mun na nin ye aw man ɲi vraiment donc anw ni aw tɛ se ka jɛ o la parce que an bɛ fɛ ka ɲuman de kɛ an ka maliyɛnw ye donc je crois que o ye changement belebele de alors changement wɛrɛ mun bɛ se ka fɔ sisan alors ɲɛ b'a école ko in na parce que ni k'i bɛ sini dilan i b'a daminɛ denmisɛnw de la alors ɲɛ b'a la minnu ma passé u bɛ yafa ne ma an bɛɛ tɛmɛna école fɛ an bɛɛ y'a kɛ en tout cas je crois que an bɛɛ école kɛ alors école a nana don ko fo écoleden ka sɔn plus pour que walasa n ka passé alors fɔlɔ la sujet dɔ bi a bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ surtout aw ka téléphone n'aw ka internet n'aw ka bɔlɔlɔ n'a ka fɛn ninnu na sujet bɛ bɔ a bɛ traité k'a di bɛɛ ma donc e bolo bɛɛ dabila la alors a ma dabila mais fɛɛrɛ de a fɔra ko k'a dabila a daminɛna de o ye changement ye o ye ça c'est un changement c'est ça le véritable changement yɛrɛ de y'o ye pour que adamaden k'a dɔn k'a fɔ ko fo n yɛrɛ ne yɛrɛ de n yɛrɛ dɛmɛbaga ye donc n tɛ compter mɔgɔ wɛrɛ kan kosɛbɛ o adamaden ma donc an bɛ dugawu de kɛ o de ka timɛ o ye changement belebele de adamaden changeri tɛ k'a fɔ i bɛna bonya ou bɛna dɔgɔya mais i b'a hakili de changer ni adamaden hakili changera je crois que o ye changement yɛrɛ de parce que ni hakili changera misali la adamaden hakili changera a kun bɛ sonyɛni k'a ko bi ni ka ta bi la ne tɛna sonyɛni kɛ bilen alors mɔgɔ si tɛna kule bilen kɛrɛfɛ a ko ne ka fɛn sonyɛna o yɛrɛ de ye changement ye donc fo ka don adamaden hakili de kan a bɛ daminɛ école de la maliyɛnw hakili sera ka yɛlɛma maliyɛn bɛ k'a faamuya ko fo maliyɛn yɛrɛ de fana ka sɔn a yɛrɛ ye ayiwa d'accord an y'o faamuya Alfuseni Gindo min ye Mali bilama ye san 3 Ibrahim Bukari Keyita maaw wulila ale kɔ a ka fanga dafirila colonel Jara ko ne ye min fɔ sisan k'a fɔ maaw hakili yɛlɛmana i ka hakilila n'a fɔra yɛlɛma taabolo yɛlɛma bɛ yen ani mɔgɔw yɛrɛ ka kɛcogo u ka buna adamadenya tasira ni a kɛcogo la u ka ɲɛnamaya kɔnɔ sɔrɔ ani hali hakilisigi ni kabini nin fanga nana an kunna an fa ɲuman Elhaji Ibrahim Bukari Keyita Ala ka hinɛ ka yafa ani furew bɛɛ lajɛlen ma malidenw donna Mali kura jɔli hakilina kura kɔrɔ malidenw kun bi jɔ u yɛrɛ la fɔlɔ ɲɛmaaw yɔrɔ dɔw maaw kun bi jɔ malidenw na nka sentiment de fierté an ka fanga minnu nana bi u y'o don maliden na maliden mana ye yɔrɔ yɔrɔ maliden mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ bonya ni karama mun kun b'a kan kunu k'a fɔ ko cɛfari bɔnsɔn don k'a fɔ ko jamanaden Bukari Keyita Ala ka hinɛ a la yani k'a ka fanga sɛmɛ hakilina dɔw ni laɲini dɔw kun bi malidenw na Mali kura jɔli hakilinaw kɔnɔna na n'o de ye jumɛn ye kiiri kɛko ɲuman n'i ko kiiri kɛko ɲuman Elhaji Ibrahim Bukari Keyita ka fanga sɛmɛlen a kun jirala k'a fɔ Mali kura jɔli hakilina na mɔgɔ minnu b'an kunna bi n'u nana fɛn fɛn ye kiiri kɛko ɲuman ye mɔgɔw kun sigilen bɛ ni ko minnu ye k'a kiiri bi kɛ ka a se a dan na donc o kun bi kɛ k'a se a dan na mais tuma dɔ la
o yɔrɔw la mɔgɔ b'a ye k'a fɔ ko tɔ k'a jɛ don i n'a fɔ n'i ye mɔgɔw ɲininka mun bɛ taali kɛ loi nana o la mɔgɔw bɛ kaso la mɔgɔ dɔw welela a jateminɛ i b'a ye dɔw ma nimisi wasa sɔrɔ a kiiri kɛli k'a s'a dan na sira kan mun t'o ye n'an bɔra o hukumu kɔnɔna na engrais ko o fana mankan kun durunna i bɛ ka tile la donc a yera o fana kiiri k'a kɛ k'a s'a dan na ka se ka malidenw nimisi wasa la hali bi a bɛ sira la maintenant n'i ye kɛlɛ taabolo fana ta k'a lajɛ fɔlɔ siga fosi kun t'a la banbaci wale kɛbagaw de kun bɛna bin an ka fini tabaw kan nka malikura jɔli hakilina ni an ka ninnu faama ninnu nali la o yɛlɛmɛna olu de bɛ taa bin banbaci wale kɛbagaw kan fo u ka dagaw la n'an b'o wele l'armée est rentrée dans une position offensive i y'a ye nka hali n'o y'a sɔrɔ tuma kelen kelen fɛnɛ banbaci wale kɛbagaw de façon spontanée de façon isolée u bɛ to ka na bin an ka mɔgɔw kan o bɛɛ bɛ yen sécurité ko total tɛ yen donc an b'o fɛnɛ fɔ mais dugu minnu kun bi banbaci walew ka gɛrɛntɛ kɔnɔna na i n'a fɔ n'an y'a misaliya ta ɲɔnɔ mara la n'o ye fɛnkɛ dɔgɔfiri ninnu ye fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛ ma donc hali bi n'i y'a ta k'a lajɛ o duguw a dɔw ma bɔ bolo la a ma mɛn jinɛ dɔgɔ mɔgɔw ni an ka jɛkulu ni minnu bɛ bɔ farabugu ani yɔrɔ wɛrɛ ani dɔgɔfirikaw ani ɲɔnɔ fan dɔ mɔgɔw ani jɛnɛ mara dɔ mɔgɔw an sigi kɛ o sigi in kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ kabini Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati la u y'a jira k'a fɔ tu gɛlɛn dɔ bɛ dɔgɔfiri mara la banbaci wale kɛbagaw bɛ t'u dogo o tu de la u y'a ɲini an ka Mali faamaw fɛ u k'o tu in raser ka bɔ yen u k'a di ka bɔ yen wali k'a tu tigɛ ka bɔ yen walasa banbaci wale kɛbagaw kana to k'u dogo yen ka taa bi mɔgɔw kan bon hali bi n'i y'a ta k'a lajɛ o baara ma kɛ mun t'o ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka Mali caman fan dugu la n'o ye ka taa Koro Bankasi Bayangara Douanza c'est vrai an ka Mali fini taabɔ u bɛ ka nguusi kɛ la paire a changé du camp fɔlɔ ni jugu de kun bɛna damatɛmɛ walew kɛ ka mɔgɔw lasiran ka mɔgɔw papa an ka fini taabɔw ka girin ka jɔ la o hakilinaw yɛlɛmana nka est-ce que ko tɛ dɔɔni ye Alfuseni o ko ye dɔɔni n bɛn'ale maaw kun y'a kanu nin fanga in nali la k'a fɔ ni dugu kun bɛ wuli fɔlɔ dugu fosi kana wuli hali n'a bɛ wuli kɔni a kana wuli ka caya nka an ka jateminɛw bolila kan an minnu bɛ bɔ Koro Bankasi Bayangara Douanza surtout Bayangara mara la nin waati laban in kɔnɔna na dugu minnu wulila ani maa minnu bɔnɛna u ni na nin waati laban in kɔnɔna na a ma kɛ hali Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka waati la donc hali ni lakana ko bɛ kan ka sabati k'a fɔ u bɛ kan ka baara kɛ u bɛ fo kosɛbɛ nka hali bi tɔ k'a jɛ don mun t'o ye kabini Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka waati la an kun ye laɲini dɔw kɛ an kun hakili la nin fanga kura in nalen o y'o laɲiniw sabatilen n'o ye yɔrɔ dɔ ye n'o bɛ lakodɔn ni sudon yɔrɔ ye an b'a fɔ ten lamɛnnikɛlaw ka hakɛ to n'o ye sɔgɔbiya ani paru ni ɲɔgɔn cɛ banbaci wale kɛbagaw bɛ bɔ o yɔrɔw de la ka to ka bin taamadenw kan n'o ye RN15 sira kan ka bɔ Sevare ka taa fo Bankasi sira in kan an y'a laɲini ko kan ka bila o yɔrɔ la wali dispositif sécuritaire dɔ ka sigi yen nka hali bi o wale ma kɛ ani mun t'o ye yɔrɔ minnu lakodɔnnen don Mali caman fan na ko banbaci wale kɛbagaw bɛ bɔ o yɔrɔw la i n'a fɔ ka taa Bogolo ninnu fan fɛ n'o ye Dugɔnbɔ commune ye fo ka taa se Jɔnbɔ ninnu ni ka taa se fo yɔrɔ wɛrɛw la donc a ɲinina k'a fɔ dispositif ka bila o yɔrɔ la pour que banbaci wale kɛbagaw u kana to ka banbaci waleya kɛ nka o laɲini minnu n'an y'a laɲini hali bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ k'olu walelen tɛ ani mun to Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka waati la mɔgɔw y'a fɔ k'a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛ taabolo ni a gɛlɛyaw tɛ kelen ye baloko ani musaka sɔrɔli ko n'i y'a ta k'a lajɛ ani baara ko o nɔgɔya kun bɛ malidenw kan waati min ani bi na an bɛ yɔrɔ min gɛlɛyaba de don ka ɲɛsin malidenw ma donc k'a fɔ yɛlɛma ye mun ye hakilinaw yɛlɛmani dɔrɔn tɛ nka mɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛnamaya taabolo ani ka kɛcogo yɛlɛma ka don o la baara siraw dunkafa sabatili ani lakana sabatili kunu ani bi ni ɲɔgɔn cɛ an kun mago bɛ danfara minnu na o sira dɔw la an tɛ kan ka o danfarabaw ye kow kɛcogo la nka an b'a fɔ bi na siga t'a la k'a fɔ malidenw nimisi wasalen don k'a kun kɛ u mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko Mali kura jɔli hakilina na maliden bɛ kan ka kɛ maliden yɛrɛ n'a bɛ se k'a disi gosi a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'an ka faama ninnu ka baara taabolow filɛ. Abdoulaye maaw hakilila yɛlɛmana wa taabolo yɛlɛmana wa Ibrahim Boubacar Keita ka san 3 fanga dafirilen kɔfɛ. N bɛ bɛɛ fo n bɛ an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye colonel Jaran Kone ye a ka jija ni cɛsiri la to ale bɛ ministère de la défense la wagati min a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ jamanadenw la faamuyali la wasiya taabolo la ani baara minnu bɛ sen na ka an balimakɛ fo n'o ye dɔgɔnɔkɛ Alfuseni Gindo ka an filɛbaga bɛɛ fo ni wagati i ka nin question in ka gɛlɛn kosɛbɛ fanga binnen kɔfɛ 2020 ani bi cɛ est-ce que hakilinaw changera
n'a bɛ ka changer ani na jamana an bɛ jamana kɔnɔ jamana min wagati dɔw la kuma tɛ lajɛ ka kuma fɔbaga de bɛ lajɛ donc n'i b'o jamana sugu kɔnɔ sujet dɔw bɛ yen a fɔli man nɔgɔn mais tout simplement an bɛ se ka kuma yɔrɔ min kan dɔrɔn o ye fanga minnu tɛmɛna dɛsɛra min na ala k'o se di minnu b'an kunna bi u ye fili min kɛ ala ka bitaw kisi o filiw ma jamanadenw fana tun ka kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na kunun n'u dɛsɛra k'o kɛ wali u banna k'o kɛ pour que jamana bɛ se ka sinsin yɛlɛma hakika bɛ se ka sabati cogo min ala k'o miiri ɲuman di jamanadenw ma bi ka se k'o baara kɛ yɛlɛma bɛ senna jamanadenw ka faamu sira fɛ an ni diɲɛmɔgɔ cɛ juguya min b'an kan k'a faamuya ko an ka fanga jukɔrɔma tintin pour que an ni kɛnɛmabagaw bɛ ɲɔgɔn na ko min na an ka laɲini bɛ se ka sɔrɔ cogo min parce que wagati min fanga bi barita la ni marifatigiw cɛ ani kɛnɛmamɔgɔw cɛ fanga mago tɛ senkɔrɔmacɛ la a mago bɛ kɔkɔrɔmadonni an dɛsɛra k'o de faamu kunu politiki ko ani jɔyɔrɔ ko ni nata ko ye a caman sababu ye bi bi in na kɔkɔrɔmadon min bɛ ka kɛ fanga la n'a a tigɛra sisan u bɛ barita min na u bɛ caman bɔ a la fanga tɔw dɛmɛna donna da fɛn fɛn fɛ u bɛ don a da bɛɛ fɛ yɛrɛ ɲini kama mais tant que jamanadenw bɛ ka fanga kɔkɔrɔma don a bɛ fanga sinsin kɛlɛ kɔnɔna la et puis minnu bɛ k'a ɲini ka jamana kɛlɛ a b'u lasira u b'a dɔn laɲini sɔrɔ man di tant que jamanadenw bɛ k'u ka mandat kɔlɔsi ka mandat di jamana marabaga ma ka tila k'i fosi ka bɔ a kɔrɔ et donc mɔgɔ wɛrɛw bɛ o mandat ta donc a b'olu de ka baara kɛ o de y'an ka jamana sɔrɔ gɛlɛya la mais anw jogo la hakilina ma falen ale o don na tribunal militaire bɛ ka sɔrɔsi dɔw juger minnu ka baara ye kisɛ ni marifa sonyɛni ye ka taa fɛɛrɛ u bɛ taa ben juguw tɛgɛ kɔnɔ u bɛ tila k'a ci sɔrɔsikɛ la k'a ci jamanaden na donc hali bi marché juguw diw olu bɛ sen na corruption a bɛ sen na hali bi journalisiw ma kalabanciya dabila hali bi diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ala tɔgɔ tali dabila ka jamanaden kuma yɛlɛma u yɛrɛ ka nata ɲinini kama nin ye jamanadenw jogo de ye u tɛ yɛlɛma fanga fɛ u tɛ yɛlɛma su ni tile mais mun nana ni nin bɛɛ ye ɲangibaliya l'impunité armée sira fɛ yɛlɛma caman kɛra ça c'est indéniable mais 2012 armée min tun bɛ yen o armée kun tɛ yen 2020 force spéciale ani garde nationale tun bɛ état min na ani armée de l'air c'est vrai avion fila tun kuluyelen don au sol mais 2012 c'est l'armée de l'air même qui était clouée au sol 2020 ani bi cɛ armée min fana tun bɛ yen 2020 ani armée min bɛ yen bi o fana tɛ kelen ye bɛɛ ɲɛ bɛ o réalité la min n'o tɛ se ka sɔsɔ ne tɛ ATT ka armée dɔn ne tɛ IBK ka armée dɔn ne tɛ Asimi ka armée dɔn ne bɛ Mali armée de dɔn. Il n'y a pas l'armée de IBK, ATT, Moussa Traoré, l'armée de Assimi, l'armée malienne. Don dɔw gɛlɛyara armée ma, don dɔw fusayara a ma, don dɔw nɔgɔyara a ma. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka na don wɛrɛ gɛlɛya tuguni an ka armée ma. Donc n bɛ se k'o de fɔ bakuruba la. O diyara n ye min ye an ka baabu ye bi ni o bɛ tali kɛ k'a fɔ Mali walima bɛn badabada o bɛ se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ waati min na furancɛla fanga min n'an b'a kɔnɔ sisan ayiwa an bɛ ka an bolo bɔ maa caman bolo ka daminɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba la ka taa Faransiw la ka taa ayiwa dɛmɛba caman na bi jamanaden caman minnu bɛ ka disi gosi bi k'a fɔ malidenya an bɛ ka taa ni o ye nka bi bi in na colonel major Jaran Kone diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan n'a bɛ ka taa an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun laban in na ale tali bɛ ka kɛ ɲuguɲugu bɛ ka ɲagaɲaga wuli bɛɛ o don ko min ye Mali armée ye o ni bamaciw don wa sema don wa hali sisan maaw tɛ ka se k'a dɔn
MINUSMA ka tagali ɲininkali min don a bɛ se k'i sigi ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye nin kɔfɛ wa sango bɛn kalifalen bɛ olu la n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye sɔrɔsiya yɛrɛ la bi bɛnkan sɛbɛn in bɛ cogo di aw sɔrɔsi kɔrɔw ni kuraw bolo. Alors i ka nin jaabi je crois que nin yɛrɛ de y'a bɛɛ ye sisan parce que ni Mali basigila fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ yanni an k'a fɔ k'an bɛ na ni jaabi ye ne bɛ k'a ɲini maliyɛnw fɛ u k'a faamuya hakilila ko de don Mali problème politique ko problème tɛ sécurité ko lakanani ko problème tɛ Mali problème ye jumɛn ye Mali problème ani Sahel problème ani farafinna problème sɔrɔ ko don jiriwa ko problème don min merekela k'a lamereke i bɛna n'i taara fɛn san u b'a fɔ ko emballage mun merekela politique fini na o ka tɔ depuis là-bas namara b'a la donc fo maliyɛnw k'o de faamuya ko aw journalistes k'o faamuya k'a ɲɛfɔ maliyɛnw de ko minnu fana k'u bɛ activiste ra f'u k'a faamuya ka mɔgɔw hakilila faamuya a la alors parce que tant que économie ko problème don tant que sɔrɔ ko problème don ka l'Amérique politique fisigi la alors mɔgɔw ɲi b'a a politique filɛ alors n'i ko k'i b'a politique filɛ i b'a politique ye mais a tɛna politique wale kɛ a bɛna sɔrɔ ko wale de kɛ o de bɛ bɔ a la toujours n'i ko k'i b'a solution ni k'i bɛ ɲɛɲini a na n'i ko k'i bɛ ɲina k'a furakɛ jagoya a tɛ se ka furakɛ politique ko problème na donc ne b'a ɲini maliyɛn fɛ u k'o faamuya ninnu taalen de bɛ k'o jira an na u taalen bɛna na ni o ye kɛnɛma ni o fɔlen ka ban a bɛna aggraver dɔɔni. donc fɛn min kun melekelen don parce que o de bɛ ka walaka n'i ka kuma fɛn min melekela parce que u b'a dɔn ka fɔ olu taara Mali tilala u la ka ban u bɛna mun de kɛ sisan u bɛna maliyɛn dɔw de ɲini parce que a ma kɛ cogo cogo ne ko yɛlɛma de bɛ ka kɛ ne b'a fɔ ko yɛlɛma kɛra déjà dɛ maliyɛn hakilina de bɛ ka yɛlɛma hali bi an ma o ye problème o tɛ ne tɛ sɔsɔli ko la o a yɛrɛ fana daminɛna école la o hakili yɛlɛma an b'a ɲini de a ka teliya a ka na kɛ général ye donc maliyɛn minnu hakili ma faamuya fɔlɔ ani maliyɛn i y'a kɛ cogo o cogo mɔgɔ ɲumanw bɛ yen mɔgɔ juguw bɛ yen alors ça ne veut pas dire que maliyɛn juguw bɛ ani fɛn ninnu parce que n'i nana ni wari ye sisan dɔw b'u puru a kan dɔw b'a fɔ ni nana ni muso ye c'est vrai que fila b'u puru o kan mɔgɔ t'a dɔn mais c'est vrai non misalila de don alors donc n'i ye mɔgɔ ni nana ni fila kɔni b'u puru misi kan na muso tɛ dɛ mɔgɔ t'a dɔn dɛ alors donc u b'o maliyɛnw de ɲini ani u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de labɛn kɔkan na ka u san ka na n'u ye a bɛ fɔ ko mercenaire u bɛ k'a fɔ ko an ma ko mercenaire u bɛ k'a fɔ an ma olu ka mercenaire ka jugu n'anw ta ye parce que an tɛ ka kuma an tɛ ka fɔ u t'a fɔ de donc u bɛ taa mercenaire san ka na président dɔ y'a fɔ ko ale b'a financer ko ale bɛ Niger ka opération financer o pourquoi CEDEAO ka intervention militaire a kana na n bila tɔgɔ fɔ la mais président dɔ y'a fɔ ko ale b'a financer alors ça veut dire que u bɛ taa mɔgɔ san ka na u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka na o ye mercenaires de u bɛ t'o fara mɔgɔ dɔn minnu bɛ maliyɛn dɔn minnu bɛ minnu m'a faamuya ou bien minnu hakili la k'olu ma nisɔndiya kosɛbɛ u bɛna olu fara o kan u bɛ marimafɛn d'u ma u bɛna ni marimafɛn caman a bɛɛ ma sigi ka taa u b'o marimafɛn dɔw d'u ma u b'u former c'est à dire u b'u entraîner ensuite u yɛrɛ b'u mɔgɔ dama dama bila u cɛ ma mais a bɛ kɛ e finman ye ne finman a bɛ kɛ an bamanankan an bɔbɔkan fɔla an sɛnɛkokan fɔla a bɛ kɛ olu ye o mais olu ka mɔgɔ dama dama bɛ se ka k'a cɛ ma u bɛ maintenant u entraîner u bɛna o moyen d'i ma u bɛ wari d'u ma alors u bɛna marimafɛn fana d'u ma par exemple misalila bi a fɔra ko o b'i jetera Tɔnbukutu kan ni kɔni y'a ye ko bandi ye obi kɔni sɔrɔ bandi tɛ obi dilan dɛ hali Mali tɛ obi dilan o bandi y'o sɔrɔ cogo di mais marifa min fana b'a propulser ka taa ani a bɛ propulser cogo min ka kalan kɛ ka balancer a ka taa bɛn fɛn o étude ni fɛn ninnu na u y'o jɔn y'o kalan anw kɔni tɛ e y'a kalan o la maliyɛn de y'a kalan o la donc u bɛna nin de kɛ a fɔra ko a bɛ yafa ma maliyɛn fana bɛ yafa ko taaba tɛ bon ɲuman de kɛ a bɛ tiɲɛ cogo o cogo or an y'a ye président dɔw surtout farajɛla président Magɔrɛ a y'a fɔ a ko
a bɛna don maliyɛn don n'u hakili cɛ ko wari ka di maliyɛnw ye a bɛ fɛ ka na don maliyɛn n'u hakili cɛ u bɛ na e ni journaliste ni i ɲɔgɔnna ɲini e bɛ taa fɔ wɛ nin ji in man ɲi dɔ bɛ taa wuli k'a fɔ nin rajo in man ɲi dɔ bɛ taa fɔ nin fini in man ɲi dɔ bɛ taa fɔ an ka siraw man dilan dɔ bɛ taa fɔ fɛn o ye banbanciya dɔ fana ye o banbanci bɛ o bɛɛ kɛ o fana ye banbanciya dɔ ye o ni tile wulila ni ti fɛ ka jamana ni ti mais man ko fɔ mais ne m'a fɔ n ko a fɛn bɛɛ ka ɲi dɛ mais mun bɛna kɛ u bɛna mɔgɔ bila mun kɛli la alors déjà dɔw ma wuli k'a fɔ ko k'olu ti sɔn ko armée ka taa sigi yɔrɔ dɔ la maliyɛnw tɛ yan alors donc o tɛ misali yɛrɛ ɲuman dɔ ye déjà alors donc u bɛna o de kɛ donc c'est pour que n b'a ɲini maliyɛn fɛ a y'a fɔ maliyɛnw ye mɔgɔ si kana bin o jɔ kɔnɔ mɔgɔ si hali n'a y'a sɔrɔ e nusɔn ma diya e ka laɲini ma lafa a ɲini cogo wɛrɛ la a fɔ cogo wɛrɛ la mais an kana ninnu ka jeu de kɛ an kana bin u ka jɔ de kɔnɔ alors e fana a bɛ fɔ e de nin terikɛ a bɛ fɔ e nin dɔgɔnin a bɛ fɔ aw de pour que aw ka ɲɔgɔn lafaamuya nin dilan kosɛbɛ ni aw ma nin faamuya aw kɛra mali jugu de alors que a b'a fɔ ne ye maliyɛn ye n'i ye maliyɛn bɔ la i tɛna sɔn ka taa ninnu ka jeu de kɛ nin ye dɔɔnin ne bɛ se ka dɔɔnin min fɔ a la donc pour que an ka hakili to a la donc ça veut dire ni an ma hakili to o la o bɛna kɛ sababu ye ka dɔ ko wɛrɛ de wuli alors u tatɔ u kun ye sidiri fɛn o fɛn min kun b'u bolo n'u ma se mun na b'a miiri k'a fɔ u b'u bɛɛ lawuli pour que k'a jira k'a fɔ ko ni olu tɛ yen ko mali tiɲɛtɔ don mali ta tiɲɛtɔ don ko mali ɲɛmɔgɔ minnu filɛ nin ye k'u tɛ se foyi la alors ko nin ye nin ye olu bɛna o de to donc o ye hakili ko de fana c'est pourquoi pour que an ka jouer maliyɛnw de k'an ka maliyɛnw de lafaamuya ni maliyɛnw ni faamuya ka ban an tɛna don mɔgɔ si ka kirikara ko fɛn dɔw de la voilà ne se ka mun fɔ Alfuseni Gindo an y'a ye jamana cɛmancɛ la waati laban in na kibaruyaw caman de bɔra k'a fɔ maaw wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la banbanci wale tigilamaw fana ka walejugu bɛ ka caya kosɛbɛ an y'o kibaruyaw mɛn ayiwa aw minnu ye filaw ni dɔgɔnɔw ni u n'u sigiɲɔgɔnw ka tɔn ye kibaruya jumɛn bɛ cɛmancɛ in na bi mun de bɛ yen maaw tɛ mun fana kalama lakanako la maaw bɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la an y'a ye k'a fɔ a kibaruyaw bɛ ka cari kosɛbɛ min ye donso ɲɛmɔgɔ ye Yusufu Toluba ninnu bɔra hali kɔsa in na k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka u ka fɛɛrɛ yɛlɛma bi bi in na fɛɛrɛ ko bɛ cogo di est ce que bi jamanaden mago bɛ fɛɛrɛ min na ka lakana sabati aw bolo a bɛ yen wa. Merci beaucoup Diallo i ka ɲininkali jaabili ɲɛbila la n b'a fɔ n fa ye i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min an ka bamanankan na tiɲɛ fɔ a tɛ teriya sa mɔgɔ ni i ni ma tiɲɛ f'i ɲɛna i k'i jugu sara a ka tiɲɛ f'i ɲɛna tuma dɔ la an b'an yɛrɛ ɲininka mali kura in jɔli hakilina na an b'an komi an bɛ taa jami k'a kun kɛ mɔgɔ dɔw fɛnɛ ka kuma fɔcogo ani u bi fanga in ka walew jira cogo min ni a fan dɔ la fɛn bɛɛ tɛ se ka dafa don kelen ni a fan dɔ la wo bi yɔrɔ dɔw la n'u t'o fɔ faamaw ye u k'a dɔn n hakili la société civile ka baara jamanaden ɲuman ka baara de ye n'i ka jamana marabagaw ye mun kɛ n'o ɲɛna i k'o fɔ ni mun fɛnɛ ma ɲɛ i k'a fɔ k'o ma ɲɛ mɛ a dilan cogo i k'o fɛnɛ fɔ maintenant o fɔtɔla ni dɔw y'o mɛn wali ni dɔw y'o ye o ka n'i bila fasoden juguya minɛn kɔnɔ wali jugu dɛmɛni minɛn kɔnɔ puisque tuma dɔw la fili minnu bɛ kan ka kɛ jamana jɔli sira la jamana kura jɔli sira la hakilina kura jɔli sira la mali kura jɔli tasira la ni a fili ninnu ma jira an ka ɲɛmɔgɔw la waati dɔ la n'an tuguru ko ho la ten n'an taara ɲɛ tuguni an bɛ tila ka segin kɔ de donc k'a fɔ dɔrɔn tuma dɔw la an b'a ye i n'a fɔ n'an ti mali kelen kɔnɔ bawo kuma mun bɛ fɔ Bamakɔ yan antenne kan journaliste dɔw fɛ ani activiste dɔw fɛ ani videoman dɔw fɛ n'olu bɛ kan ka u jira k'a fɔ olu de ye nin camancɛ fanga in lapasabagaw ye olu de ye Asimi kanubaga ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ani mun bɛ an dala mali camancɛ fan na tuma dɔ la kelen tɛ dɛ kelen tɛ donc k'a fɔ dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔ an bɛɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ don jamana in an bɛɛ ka jamana de n'a diyara a diyara an bɛɛ de n'a ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de n'a tiɲɛna fɛnɛ a tiɲɛna an bɛɛ de mais an ka kɛ de ni mun ka ɲi an k'o fɔ an ka faamaw ye k'u y'o kɛ k'o ɲɛ ni mun fɛnɛ ma ɲɛ an ka fɔ k'o ma ɲɛ a dilan cogo an k'o jira maintenant o kɛtɔla anw ni ɲɔgɔn cɛ anw minnu bɛ hakili ɲumanw ni fɛnw di an kana ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn jugu ye bawo maa i nin de b'i ladi a bɛ fɔ bamanankan na ni i nin m'i ladi i jugu sara a k'i ladi donc tuma dɔw la an minnu bɛ kuma ni an minnu yɛrɛ ni gɛrɛntɛ bi bɛɛ kan dɛ mais gɛrɛntɛ minale ɲininkali min kɛla minale ɲininkali jaabi la gɛrɛntɛ direct bi an minnu kan ni an minnu faw bi wuli ka gɛn ka bɔ u woloduguw la waati dɔ la ni an minnu baw ni
an kɔrɔkɛw bi gɛn ka bɔ u ka sɛnɛforow kɔnɔ waati dɔw la an kuma cogo ani mɔgɔ minnu ni u faw yɛrɛ wali u baw yɛrɛ wali u balimaw yɛrɛ wali u ka dugulamɔgɔw yɛrɛ u wolodugu n'u mɔdugu n'o gɛrɛntɛ ma se ka minnu sɔrɔ an tɛ se ka kuma cogoya kelen na o donc o kɛtɔla an fɛ o ti Mali juguw dɛmɛni ye donc k'a fɔ o gɛlɛya mun n'i daturula la a bi bi Mali caman canfan dugu la nka gɛlɛya ninnu dɔrɔn kɛli tɛ n bɔra k'a f'i ye n ka kuma ɲɛbila la ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen an minnu bi ninnu jɛkulu sugu ninnu kunna an bi fɛɛrɛ fɛnɛ fɔ an ka Mali faamaw ye nka tuma dɔw la an b'a ye kabini fanga kɔrɔ la fo ka taa nin fanga kura in se an m'a ye de k'a fɔ an bi o fɛɛrɛ minnu fɔ ninnu kow lawale la par exemple mɔgɔ minnu gɛnna ka wuli sɔgɔbiya ni pariw ni ɲɔgɔn cɛ a fɔra o dugu in ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna ko ka kan bila donsow kun taara kan sigi yen an ka Mali fini ta bɔ i bɛ k'a ka tile la u ka k'u ka wuli ka bɔ yen nka nin fanga in nana mun na an y'a jir'u la k'a fɔ pour que ka lakana sabati sira in yɛrɛ kan a kan ka de fini ta bɔ ka to ka patrouille kɛ a sira kan waati bɛɛ n'o ye kɔlɔsili ye n'o tɛ kan ka se ka kɛ banbaciw bi poyi yɔrɔ min ka tiɲɛni don mɔgɔw kun n'o ye sɔgɔbiya ni pariw ni ɲɔgɔn cɛ u ka poste de sécurité dɔ sigi yen Bankasi Manara Mandoli u kun ye poste sigi yen o poste tilala ka wuli Sege poste kan ka sigi ani yɔrɔ caman bɛ yen gɛlɛyaw ye maaw bɛ ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la bamaci misɛnnin waleya kelen misɛnninw bɛ ka kɛ o kow bɛ cogo di a bɛ ka kɛ yɛrɛ de walima ayiwa nin ye kumaw de ye ten walima ayiwa a kibaruyaw bɛ cogo di aw minnu n'u ka surun k'a ta juillet kalo la ka na se août kalo ma yarɔ bayangara ko kibaru n bɛ se ka dugu dɔ f'i ye Simikanda n'o ye Wɔbɔnbɔn ninnu ye Wɔgina ninnu fo ka taa se sɔgɔbiya ni pariw ninnu ma ni dugu minnu wulila ka taa se o cadre kɔnɔna na fo ka taa se Jɔnbɔlɔ ma nin waati laban in na ka kɔn olu ɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Fakala mara la n'o ye Jɛnɛ kɔnɔna ye dugu dɔw wulila Siyo commune kɔnɔ dugu caman minnu wulila nin waati laban na n'i y'a kibaruya mɛn o kɛra Bayangara mara de n'o ye la commune de Barasara l'arrondissement de Wɔ donc k'a fɔ yanni ninnu gɛlɛya ninnu ka kɛ an y'a ɲini ninnu camancɛ fanga maaw fɛ u k'a lajɛ dugu minnu kun gɛnna ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la u ka segin ka na mun t'o ye ni dugu menacera k'a bɛna attaquer ni dugutigi wulila ka taa fini tabaw ye k'a f'u ye ko n ka dugu bɛna attaquer dɛ a dugu ka taa sécuriser wali tuma dɔ la o ko fana o bɛ kala kan wa Bɔjɔ dugutigi a certifielen don ne kɔrɔkɛ Bɔjɔ ne kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen kɔrɔkɛ don min Bɔjɔ dugutigi kun bɛ wuli ka taa Bayangara gouverneur ye k'a f'a ye banbaci wale kɛbagaw nana kangari da ɲɛ de u bɛna bin n ka dugu ka taa fɔ ko n ka dugu bɛna attaquer ka taa fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a n'an sécuriser o ka tila ka segin ka taa ni o sécurité ma sɔrɔ ka na fo ka taa fɔ banbaci wale kɛbagaw ka tila ka bin o dugu kan ni chef d'état major Yusuf Toloba yɛrɛ y'o seereya a ye weleli kɛ ale ni armée bɛ contact la waati dɔ la ko a fɔra ko dugu attaquera aw taara wa u ko k'an bɛ ka labɛn sabati ka taa u ko tuma dɔ la an taara mais dernière minute la a nana ka ye k'a fɔ ko mɔgɔw ma taa o kama de an b'a fɔ hali yan yɔrɔnin na Mali kura jɔli la an y'o plaidoyer kɛ ni mɔgɔ mun m'a ka rôle jouer o ni Mali kɔrɔ tɛ kelen ye a tigi ka bɔ a nɔ la puisque o wale ninnu fana kɛli bɛ na ni tɔgɔ tiɲɛ de ye Mali faamaw ma faama ni a ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc k'a f'i ye ka sika bɔ a la k'a fɔ ko duguw bɛ wuli k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ gɛn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la a bɛ kɛ nka a problème ba ye jumɛn de ye yanni a kana kɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka latigɛ dugu bɛna attaquer alerte kɛra a ye taa dispositif sécuritaire ta ka dugu lakana wali hali ni dugu gɛnna ka bɔ yen pour ne pas que insécurité ka wara tuguni a y'o dugu lasegin dans les jours qui suivent n'o tɛ n'u ye dugudenw gɛn ka wuli ka bɔ yen dɔrɔn u bɛ taa miniw de bila o dugu kɔnɔna na mun t'o ye hélicoptère de gaz kɔnɔna na u tɛ taa dispositif sécuritaire bila yen mun na an ka hélicoptère de guerre minnu bɛ yen n'a fɔra ko banbaci wale kɛbagaw bɛ fɛ ka taa bin dugu dɔ kan mun na u tɛ wuli ka taa k'u dissuader mun na y a un lieutenant qui travaille bien sur le terrain n'o ye lieutenant Moulaye Diko ye dans la zone de Bankasi il manque d'hommes mɔgɔ ko b'a la donc équipement ko olu de minnu bɛ armée domaine kɔnɔ olu de b'o dɔn nka an kɔni b'a dɔn an fa n'an baw ye mun fɔ an ye guerre asymétrique secret a y'a dɔn k'a kun kɛ fulaw wo dɔgɔnɔ minnu bɛ yen a ye confiance sinsin bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka tuma dɔw la ka wuli ka se ka taa patrouille kɛ minɛnko ani cɛkow b'a la hali n'o y'a sɔrɔ Bankasi mara la contingent ba dɔw bɛ yen nka a fɔra mɔgɔ minnu bɛ nin baara sugu kɛ ni an population yɛrɛ b'u dɔn n'an bɛ to k'u ka kumakanw fɔ Mali faamaw ye mais mun na ni cɛkow b'u la n'o ye élément effectif suffisant ye mun na a tɛ d'u ma donc voici entre autres hélicoptère tɛ wuli ka taa ka patrouille kɛ mun na patrouille terrestre renforcer m'a fɔ mun na a tɛ kɛ dɛ mun na a tɛ renforcer min n'ale min n'ale an ka question ye mun ye mun na yanni dugu ka attaquer ni mun na yanni min n'ale n ka kumakan laban ye mun na yanni dugu ka attaquer n'a fɔra ko dugu bɛna attaquer mun na o dugu tɛ taa sécuriser mun na ni dugu attaquera ka ban fɛnɛ ni armée welela o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mun na tuma dɔ la bɛɛ tɛ dɛ i n'a fɔ Bɔjɔ k'a kɛra cogo min mun na o ma riposte o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ou bien mun na ni dugu dɔ gɛnna ka wuli mun na u tɛ o dugu in fɛnɛ lasegin ka taa yanni jihadistes ka taa minnu bila o dugu fɛnɛ kɔnɔna na voici des réponses auxquelles attendent certaines populations dans les centres du Mali. D'accord. Oui, colonel Dialan Kamara. Koni. Voilà, yani i ka kuma di Ɲang ma i bi hakɛ to ne bɛ fɛ ka yɔrɔnin kuma ni bakurunya ni fila fɔ nin kan
alors avec ka fɛn o fɛn fɔ nin ye alors ani tiɲɛ ka surun dɔɔni m'a fɔ ko tiɲɛ don den ko a caman b'a la minnu ni tiɲɛ ka surun mais n'i ye fɛn fɔ a sanfɛ foyi tɛ kuma ban fo ka kuma bɛɛ de fɔ sinon kuma ti ban joli tɛ se ka suma nɛ kan fo ka kɛ mun ye alors c'est pourquoi j'ai dit olu bi hakɛ to kuma dɔ bɛ yen a bi ɲininkali de kɛ alors ne ko mɔgɔ min bɛ bɔ ka na yani ne b'a dɔn k'a fɔ ko ne ka dugu bɛna attaquer forcément m'a dɔn mɔgɔ min bɛna attaquer dɛ don o don ne ka dugu bɛna attaquer a dugu a ma cun ka bɔ sanfɛ a ma poyi ka bɔ dugu jukɔrɔ a ma bɔ jɔfɛ forcément kan ka dɔn mɔgɔ min kɔni bɛ ka attaquer kɛ mais hali bi a ko bɛ ka kɛ an bɛ taa dɔ bɛ taa wɔrɔwolo bi bila wɔrɔwolo la ka na fɔ ko a bɛ an bagabaga mɔgɔ si tɛ i ja farinya k'a fɔ bon bi an tɛ sira i ka wɔrɔfɛn ni ko ɲɛ o problème de b'a la a bɛ faamuya parce que ni e hakili la ni ne mana fɛn dɔ kɛ e sera peut-être moyen tɛ ne bolo min bɛna min ko fɔ moyen b'a bolo a bɛna ne ta tiɲɛ perepereperew o yɔrɔninw bɛ faamuya o ka bɔ la armée wo polisi wo u tɛ se ka a laɲini ye maliyɛn kelen o kelen armée ka kan a kɔ a bɛ taa ɲɛgɛn na o armée ka kan a kɔ a bɛ taa dugu la o armée ka kan a kɔ mais n'o kɛra o armée bɛna kɛ jɔn ye o armée bɛna kɛ jɔn ye alors o fana mana bɔ yen ale bɛ k'a fɔ ko ko karisa bɛ yen ko mɔgɔ kelen bɛ yen ko o ka ɲi o dabila n tɔgɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka nin fɛn nin kɛ par contre bɛ se k'a fɔ a ka ko kɛcogo ka di an ye mais k'a fɔ ko o de ka ɲi mais effectif de t'a bolo ani moyen de t'a bolo i bɛ k'o exposer o ye ne ni e cɛla i bɛ k'a tigi exposer armée tɛ mɔgɔ kelen fɛn ye min delila k'a fɔ n bɛ segin a kan mali armée la mali la cɛfarin camanba de bɛ yen a kelen kelen minɛni nka ka baara de ka ɲi mais non ni mun fana ka ɲi o bɛ fɔ non m'a ye o n ko i k'a fɔ ko a ka baara kɛcogo ka da n ko i k'o fɔ mais n'i ko ale de bɛ se ko ko mais ko o troupe de t'a bolo moyen t'a bolo an k'o yɔrɔnin to yen n b'a laban yanni ka kuma di Ɲang ma alors mun bɛ fɔ sisan armée tɛ se ka kan sigi yɔrɔ bɛɛ o ye kelen ye an bɛ mun ɲini population fɛ ne y'a fɔ n b'a bɔgɔladɔn tuguni a kunbɛli o de ka fisa fo dɔ de fana ka sɔn fo an fana ka changer k'a fɔ muso mina karisa la nin de bɛ k'a kɛ fo kojugutɔ la fo tɔgɔ de ka da kojugukɛla la karisa de y'o ko tant que o fana ma ban la an mana wuli a fana b'a fɔ ko armée taara bin mɔgɔw kan ten ala a ko fana a ma nɔgɔn de koyi armée bɛ a bɛɛ de kama hali kojugukɛla armée bɛ a bɛɛ de protéger de kama mais maintenant ni armée b'a dɔn k'a fɔ tigitigi karisa de don fanga de b'a bolo ni min bɛ faga o bɛ faga ni min tɛ faga o bɛ taa di juge ma alors an b'a ɲini jugew fɛ fana k'u ka baara kɛ armée dɔrɔn ka baara tɛ bɛɛ de ka baara dɔn an b'a ɲini minnu bɛ manœuvre min bɛ taa mobili charger fɛn juguw la hali n'u y'a charger ka ban k'u ka wari minɛ u k'a fɔ an ye nin charger parce que an bɛ wari ɲini mais an kun b'an ka taa hirimɛ ɲini mais marimafɛn de b'a kɔnɔ fo fɛn de fo de ka fɔ o fana ye maliyɛn ta de o ye citoyen bɛɛ de fana ka worolu de waati bɛ k'an ta an tɛgɛ ma kuma di Ɲang faamuya sɔrɔ la merci Abdulaye min ye waati in na armée halisa kuma bɛ fɔ armée de ye k'a fɔ jamana n'a fɔra k'a fɔ an y'an bolo bɔ maa caman bolo jamana lakanani a bɛ ka to armée de bolo nka an ye min ye kɔsa in na k'a fɔ MINUSMA bɛ k'i kɔ don min ye jɛkulu dɔ ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ de ye ale ta ye nin taabolo ninnu kan bi na bɛnko kuma bɛ sen na bolonɔw bilala bɛnkan sɛbɛnw na maa minnu yɛrɛ y'u bolonɔw bila bɛnkan sɛbɛnw na olu de bɛ ka walew kɛ bi k'a fɔ ko bɛn ka na est ce que nin tɛ fereke ɲaami dɔ fana wulitɔ ye MINUSMA ka tagali kɔfɛ ni ye taabolo faamuya bon fo n'a y'a sɔrɔ MINUSMA bɛ fɛ ka dabɔ a kama ka fereke ɲaami dɔ wuli Mali ye jamana ye min ka indépendance b'a bolo o ni bi yan bɛnkan dɔ de fana cadre kɔnɔ o ni Mali fanga lakodɔnnen cɛ diɲɛ kɔnɔ rebelle groupe tɛ fanga ye terroriste jɛkulu tɛ fanga ye o ni ka sariyaw la n'u bɛ base min lasegin a bɛ lasegin jamana marabagaw de ma o tɛ taa di bandi ma bon ne t'a dɔn mun gɛlɛya bɛ taa munna jɛkulu wɛrɛ bɛ wuli ko fo ka
an y'a ye bɛri kan ko k'o di u ma o ko sagu ta ma kɛ cogo min na munna bɛri kan munna kuma de bɛ kɛ bɛri kan ka kuma bɛri y'a damana yɔrɔ de ye Mali kɔnɔ o tɛ banbanciya ye wa mɔgɔ minnu ye accord signé ko Mali tɛ tila u jɛnnen bɛ ni Mali ka keleya ye olu bɛ se ka tila k'a fɔ cogo di ko Mali armée tɛ don dugu dɔ la des années après donc n dɔw bɛ fɛ an ka to o kudayi de kɔnɔ o de kama an ye Faransi gɛn o de kama an ye MINUSMA gɛn bon n'a fɔra ko o situation kelen ka to sen na an tɛ se k'o faamu an y'a ye Amenokal Kidal dugutigilakaw Mohamed Intala a ye communiqué dɔ kɛ bi ko a bɛ société civile wele k'u ni Mali sɔrɔsiw ka kuma donc k'u ni Mali fanga ka kuma nin ko in bɛ organiser cogo di parce que BER ni d'abord BER u y'a ye k'a fɔ rapport de force solution t'a la u b'a la ko Wagner ni Mali armée de agira contre eux mais n ko olu ni terroristes de jɛra ka Mali affronter BER kɔnɔna la alors que accord d'Alger y'a yira k'a fɔ bɛɛ ka kan k'i dissocier ka bɔ terrorisme na ONU kɛmɛ k'o kɔ dogo français ye nin kɔ dogo des années anw ni mɔgɔ minnu kɛmɛ ka papier signé ja o de ye terroriste kelenw ye et pour preuve sema bɛ k'a fɔ k'olu ni anw bɛ combat la BER terroristes bɛ k'a bila Twitter kan France 24 journalistes fana bɛ k'u dɛmɛ k'a publier ko bilan filɛ nin ye k'u ye min kɛ Mali sɔrɔsiw la c'est la preuve que nin bɛɛ ye jɛkulu kelen de maintenant Kidal Amenokal ka lettre pour o ye suite de u jɔrɔlen bɛ parce que armée bɛna don Kidal kan Kidal ni Aguelhok ni Tessalit kan a bɛ segin armée Mali de ma pourquoi a bɛ segin nɔgɔya la pourquoi an ka armée ka kanw bɛ ci don min Amenokal ni Kidal société civile ma wuli ko ka taa kuma banbanciw fɛ mais sisan de olu kɔ dara dɛnɛ na u bɛ fara ɲɔgɔn dɔ kɛ ko ka taa kuma Mali armée fɛ ko ka taa kuma Mali faamaw fɛ ko n'a ma ɲɛ armée bɛ don a ka kɛ armée reconstituée armée reconstituée kɔrɔ de ye Mali sago tɛ kɛ zone ninnu na bilen parce que banbanci 80 fara ɲɔgɔn kan ka armée cɛ 20 fara o kan k'olu de ka Mali sécuriser ko a donna ko ye armée donnée armée reconstituée veut dire quoi ça veut dire que l'armée nationale n'existe pas. La police territoriale. Benga sɛbɛn de o y'a janfama yɔrɔ de. Accord d'Alger in janfama yɔrɔ ye nin de. Jamana jumɛn bɛ sɔn o ma nin bɛ se ka kɛ jamana jumɛn na jamana minnu ye Mali tinti ka don nin da fɛ 2015 a jumɛn bɛ sɔn nin kuma ma. Donc k'i ka armée kɛ sugu bɛɛ o armée reconstituée siyaw de niyɔrɔ sara tonnen don. C'est une violation de la constitution du Mali. An ka jamana kɛ sogo ye k'a saraka quoi k'a kɛ tɔnɔ ye quoi k'a yɛrɛ kɛ ka armée fana kɛ tɔnɔ ye k'a yɛrɛ kɛ ça veut dire que f'i ka sa i ti don da la f'i ka sa i ti lakana o situation bɛ se ka continuer cogo di frère ye interpellé centre problème na n kan ka dɔɔni fɔ a la n'o ye a ye vidéomaniw ni transition dɛmɛbagaw interpellé ne tɛ n yɛrɛ ye o la parce que ne tɛ vidéomani ye ne tɛ transition dɛmɛbaga ye ne ye Mali dɛmɛbaga de ye a ye journaliste interpellé ne bɛ n yɛrɛ ye journalistiya de la parce que ne ye journaliste ye fanga ka fili o ka kan ka fɔ o ye société civile ka baara ye o ye journaliste ka baara ye i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min mais sɔrɔsiw ka baara anw ye jɔn ye ou bien ale yɛrɛ ye jɔn ye k'ale b'a dɔn ko fili bi nin yɔrɔ de la ou bien fili tɛ nin yɔrɔ de la est-ce que hali sɔrɔsi bɛɛ b'a dɔn stratégie militaire min bɛ en place a fiɲɛ ye min ye ou bien a efficacité ye min ye hali sɔrɔsi bɛɛ t'o dɔn o fana y'a dama domaine de donc anw bɛ taa an permet ka t'o commenter sur quelle base i bɛ se k'a fɔ dimi b'i kan tɔɔrɔ b'i kan mais système de défense min bilalen bɛ en place c'est défaillant ça c'est autre chose i taalen ye kuma fɛn na i tɛ fɛn min dɔn n'i dun farati la ka taa kuma o fɛn sugu la ni justice ko k'a b'i nɔbɔ si kaso de don a fɔ k'i ye armée démoralisée kunnafoni di fana bi cadre dɔ de kɔnɔ surtout ni armée bɛ guerre la kunnafoni dila fana fɛn dɔ de fɔlen b'a ye déontologie kɔnɔna la kan ka min ye kunnafoni dila ka limite ne ye fɛn caman mɛn village minnu bɛ déplacer mɔgɔw bɛ ka faga ale bolo an yɔrɔ ka jan o la an minnu bɛ ka faga a nɔ bɛ bɔ an bɛɛ la an bɛɛ somɔgɔw bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la maliyɛn kelen fagara joli bɔra bɛɛ de la
an bɛɛ dusukasilen don a dimi b'an bɛɛ kan mais minnu bɛ ka population faga centre la musow faga cɛkɔrɔbaw faga ka dugu déplacer c'est vrai directement olu de ye victime ye mais village tɛ ka attaquer villageois tɛ ka attaquer gouvernement de bɛ ka attaquer c'est pour faire mal au gouvernement c'est pour faire mal à la hiérarchie militaire parce que population ye gouvernement ye victime directe population ye fanga d'État ye i filɛ ka minnu fɔ olu ye victime directe de gouvernement bɛ se ka victime indirecte ye population ye donc minnu dimi bɛ minnu kan population ye fanga d'État ye mɔgɔ minnu bɛ ka an kɛlɛ u tɛ k'an kɛlɛ ni marifakisɛ dɔrɔn ye u k'an kɛlɛ ni hakili de ye population degunni c'est pour que k'u dusu kasi u ka wuli fanga nɔfɛ n'u wulila fanga nɔfɛ fanga bɛ affaibli olu bɛ lafiya c'est pour que pression min b'u kan k'a pression jigin n'an wulila ka fanga kɛlɛw la u ye min laɲini an taara u servi k'u dɛmɛ u ka baara la c'est vrai dusukasi bɛ mɔgɔ min kan o hakili tɛ nin bɛɛ ye mais mɔgɔ min ni e hakili taara yɔrɔ jan i ka kan ka se ka nin faamu ka mɔgɔw dusu suma ani ka a yira u la laɲini min bɛ nin ko kɔfɛ o tɛ fanga dɛmɛ mais est-ce que o fana waleyaw tɛ sa Abdul Niang parce que mɔgɔw basigilen don sisan fɔlɔ la wulikajɔ minnu tun bɛ ni attaquew kɛra mɔgɔw bɛ wuli ka fɛn caman fɔ nka bi bi in na o fana mɔgɔw makunnen tɛ walejugu ninnu kɔrɔ ne m'a fɔ mɔgɔw k'u makun hali n'i bɛ manifester i ka kan k'a dɔn min bɛ par exemple Bayangara mɔgɔw dusu kasira ka bɔ ka taa gouverneur fɛ yen dusukasi kɛra fila ye parce que mɔgɔw bɔra kun min kama u taara u ka bɔli kun fɔ gouverneur ye k'a ban gouverneur gɛnni ko kuma t'a la mais mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔla pancarte bɛ minnu bolo ko gouverneur ka bɔ yen ça veut dire c'est préparé alors que marché organisateur u ka revendication t'o ye gouverneur tilalen u lamɛnni na k'a fɛla f'u ye a ye segin so hɛrɛ ni baden kɔnɔ saya taara bɔ a la ça veut dire que minnu bɔra u kelen ma bɔ mɔgɔ wɛrɛw bɔr'u nɔfɛ nin bɛɛ de bɛ ko in kɔnɔ centre la ye mɔgɔ minnu bɛ faga o de dɔnnen don dugu min bɛ déplacer o de dɔnnen don mais jɔn ye fagali kɛ ça c'est une question jɔn de ye fagali kɛ jɔn de bɛ fagali la massacre dɔw kɛra a bɛɛ tɛ terroristes ye o il y a des problèmes intercommunautaires il y a des problèmes intracommunautaires dɔgɔnɔw yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn fa yɔrɔ dɔw la pour des raisons diverses fulaw yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn fa yɔrɔ dɔw la notamment duwansan fan na dugutigiya ko diinɛ ko taabolo o b'a kɔnɔna la dugu minnu déplacé la dɔw accord tun b'u ni terroristes cɛ Dananbasagu fana bɛ yen min fana jɔyɔrɔ bɛnna terroristes kunbɛnni la mais dugu dɔw fana bɛ yen minnu fana bɛ wari sara olu ye pour que u ka dugu ka lakana dugu dɔw bɛ yen minnu fana b'u ka denkɛw di pour que olu ka kɛ combattant ye olu cɛ la. Mais Abdul Niang nin bɛɛ bɛ sen na je vais conclure ce point, c'est très important. N bɛ ɲininkali min kɛ k'a conclure. Dugu min attendez n bɛ nin yɔrɔ terminer. Dugu min donna accord la ni terroristes ye i ye kungo sɔrɔ hali ni dɔgɔnin dugu don. Dugu min ni o fana banna accord ma i ye kungo sɔrɔ population bɛ kunkolo bɛ bɔ cɛ cilen na o fana masiba bɛ kow kan. Donc ale bɛ ka hélicoptère ni fɛn fɛn i bɛ taa hélicoptère utiliser village de kɔnɔ mɔgɔw cɛ la i b'o utiliser cogo di. Tout ça nin bɛɛ de bɛ fɛn en compte. Mais fɛɛrɛ tɛ se ka yɛlɛma wa jamana bɛ finitigiw de bolo fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ se ka yɛlɛma nin bɛɛ kɔ parce que e ye mun fɔ kɔkɔrɔw de bɛ yen halisa. Anw da tɛ se ka don bingani k'a fɔ a bɛ taa min ye ka taa bin dugu kan mɔgɔw ka wuli ka bɔ yen hali fɔlɔ o de tun bɛ yen sisan fana o kibaruya kelenw de bɛ yen mais jamana ka fɛɛrɛ a ma se an y'o kumaw mɛn k'a fɔ ko u b'a ɲini halisa jamana ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ u mago b'o de la walasa u ka se ka lafiya u ka sigidaw la. D'abord n bɛna min f'i ye fɛɛrɛ ka tigɛ mɔgɔ caman bɛ mankan na fɛɛrɛ ka tigɛ jamana taabolo ma etc nin bɛ centre la mais n'i taara sɛgɛsɛgɛ ale yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ ale yɛrɛ bɛ mun na dugu ma ça c'est une question mɔgɔ minnu bɛ ka tiɲɛni in kɛ olu caman fana bɛ kuma la ka jalakili kɛ mais dugu ma o bɛ tiɲɛni na a bɛ fila kunda a bɛ dɔgɔnɔ kunda a bɛ fɛn kunda n'an ma farati timisa problème communautaire wɛrɛ bɛ na wuli min tɛ fila ni dɔgɔnɔ ye o fana ça s'explique kɔrɔ wɛrɛ b'o la taafan wɛrɛ b'o mɔgɔw tɛ nin si kalama réalité minnu bɛ yen a ma nɔgɔn ni État wulila k'i b'i ta intervention sugu dɔw kɛ après a bɛ fɔ ko i taara innocent de faga donc jogo min dogolen don jamanadenw de cɛ la dugudenw de cɛ la
denbayaw de kɔnɔ o kɛlɛli o tɛ fɛn nɔgɔ ye c'est pas parce que an t'a kuma fɔ ou bien a man d'an ye ka kuma fɔ ou bien degun bi mɔgɔw kan k'o kuma fɔli man d'a ye ça n'a rien à voir i bɛ ko ɲini ni hakili de ye i t'a ɲini ni dusu ye sinon i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la. D'accord. Colonel Jaran Kone, bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali kɔnɔ nin bɛnkan sɛbɛn in o kumana ni kun ye mun ye ayiwa sɔrɔdasiw hukumu kɔnɔna la bi bi in na jamana mara bɛ sɔrɔdasiw de bolo ayiwa Mali bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ nin bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ k'a sɔrɔ ni an bɛ k'an bolo bɔ maa caman bolo a bɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn in a ka don ba la nka hali sisan Mali kɔni ayiwa bɛnko b'an na halisa dɛ Jaran Kone n'i y'a faamu. Alors ɲini nɛn bɛ kɛlɛ o. Bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin ye colonisation sɛbɛn de don jɔnya sɛbɛn de don parce que Ɲang y'a fɔ ko a fɔra ko armée reconstituée o ye tubabukan ye armée reconstituée minnu taara bɛnkan a sɛbɛnni kɛ olu de b'a dɔn tubabukan na u bɛ se ka na gɛlɛya min wuli a kɔfɛ armée reconstituée i tɛ se k'a fɔ filakan na i tɛ se k'a fɔ bubakan na i tɛ se k'a fɔ bamanankan na mais n'u nana ko armée reconstituée n'a ko Mali armée reconstitution kɔni o ye kuma wɛrɛ ye dɛ u dun taara o don a la parce que olu ka kan don o y'u ka kan ye donc jagoya ça veut dire que nin bɛɛ de tun ye colonisation ye autorité minnu bɛ yen sisan u ye nin de faamuya k'a fɔ an bɔ nin bɛɛ de la a ti kɛ yɔrɔnin kelen ko tɛ c'est pourquoi j'ai dit hakilina mun bɛ ka changer k'a daminɛ école an k'a dɔn k'a fɔ ko an yɛrɛ hali an ka sinsin pour que an ka faamuyali de kɛ bɛnkan minnu bɛ yen sisan bɛnkan ye Mali siri de bɛnkan ye Mali siri k'a di ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kojugu kɛ k'a da a tigi kɔrɔ pewu minnu y'a sɛbɛn u y'a sɛbɛn mun na. a ye bolo o de bɛ ka halisa dɔw galabu kɛnɛya k'a fɔ maa mɔgɔw bɛ ka taa nka halisa dɔw bɛ k'a fɔ ko yɔrɔ ye an ta ye an bɛ taa an sigi nin yɔrɔ nin na Kidali ni Bɛriw n'a ɲɔgɔn. mais parce que a fɔr'u ɲɛna ni a bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ an bɛ aw dɛmɛ a hakilina na an bɛ aw dɛmɛ a marimafɛn na an bɛ aw dɛmɛ a wariko la n'a musaka la Jalo i tɛ jɔ k'a fɔ i ye k'a fɔ maliyɛnw ye k'a ɲini maliyɛnw fɛ an k'a faamuya ɲɔgɔn fɛ tubabuw ma na an fɛ ko an ɲɛ ko an cɛ ka ɲi ko an finnen don ko an ka d'u ye tubabuw nana an fɛ u ka hɛrɛ de kama u ka hɛrɛ ye mun ye u ka avion bɛ wuli ni mun ye u ka mobili di boli ni mun ye u ka usine bɛ marché ni fɛn mun ye o de bɛ anw ka dugu jukɔrɔ a tɛ olu fɛ u y'an coloniser k'a minɛ François Hollande min ye français armée labila ka na 2013 a ko ale m'a faamuya ko tubabuw ye élection kɛ ka sugandili kɛ depuis 1849 u ye Napoléon de élu ko Napoléon sera ka taa farafinw coloniser ka an bila jɔnya la ni fanga ni hakilina ye pour que k'an ka dugu jukɔrɔfɛnw ta ko olu tun bɛ k'o ta après a waati nana se ko a tilara an na ko ale yɛrɛ sera ka na armée française lase Mali la u kana o fɛnnin kelen ta ko Macron nana n'a ka naloma n'a ka fɛn ko an olu gɛnni filɛ nin ye ko Macron tun ma k'a ka hakili ka président ye ça veut dire dugu jukɔrɔ k'o fɛnw de don donc fo maliyɛn k'a faamuya ni y'a ye u bɛ ka n'a fɔ dɔ ye tant que kɛlɛ bɛ u b'a fɔ k'olu bɛ se ka na olu ka na ala hali ni a kɛra tiɲɛ u b'a fɔ ko minnu ko k'olu ta ye nin yɔrɔnin ye i b'a d'u ma bi sini u b'a fɔ k'olu t'a fɛ a tubabu kelen bɛ taa u ta tiɲɛ u b'a fɔ ko ja olu tun b'a faamuya de u bɛ tila ka taa u ta tiɲɛ ka u sigi u da la an ka dugu jukɔrɔfɛn an k'a lajɛ a ka kɛ an ta ye a nafa ka kɛ an ta ye hali n'a bɛ bɔ hali ni mɔgɔ wɛrɛ bɛna bɔ parce que a bɔli nafa hakilina na technologie t'an bolo an ta ka caya ni u ta ye mais bi an de bɛ ka tɔni minɛ an de bɛ ka ditarikɛriw kɛ olu da la alors que anw de t'a dɔn k'o de ka changer o de ye hakilina de maliyɛn o de bɛ ka fo ka daminɛ école la écoledenw ka dɔn k'a fɔ n ka kalan kɛ n yɛrɛ ye n tɛna kɛ sugu bɛ bilen n bɛ kalan kɛ ka nin fɛnw de faamuya maîtres fana bɛna former bɛɛ bɛna pour que maliyɛn a bɛ fɔ ko idéologie malienne o de ka don maliyɛn de kunna mais a bɛ daminɛ génération dɔ de la je crois que nin génération minnu nana u y'o de daminɛ a bɛ daminɛ sisan de dɔɔni dɔɔni kogojɔ de don n'i ko k'i bɛ so bɛɛ jɔ hali n'a moyen b'i bolo a so b'i bin o
donc f'i ka to fɛnw ka sinsin dɔɔni ka taa c'est pourquoi ne ko fɔ an k'o changement de jukɔrɔma tintin k'a fɔ maliyɛn ye mɔgɔ o mɔgɔ nana an fɛ u nana an ka dugu jukɔrɔ fɛn u ma na fɛn wɛrɛ kama dɛ donc an ka fɛn bɛɛ kɛ an ka dugu jukɔrɔ fɛn ka kan ye maliyɛn bɛ ka ɲɔgɔn faga wari de nɔfɛ parce que u bɛ ka na wari ba de di dɔw ma u bɛ ka wari ba de dugu ma olu ka wari ye Mali dɔrɔmɛ ye an ka 200 ye presque 170 ou bien ne joli alors n'i y'o million nana di mɔgɔ ma kɛsi de b'i fa i bolo alors n y'a fɔ bɛ sɔn ko bɛɛ ma o la u b'i bila ko bɛɛ sababu b'i sɔn dɛ donc fɔ an k'an janto nin yɔrɔnin de la donc n b'o fɔ n dɔgɔnin ninnu ye u k'a fɔ mɔgɔ ye ne m'a fɔ ko a bɛɛ ta y'o dɛ parce que ni somɔgɔw fagara jutɔw bɛ wuli n bɛ taa n ka somɔgɔw lakana e ma wulila wari kama bilen mais c'est pour que min nana faga a ye wari de minɛ ka n'a kɛ d'accord mais u bɛ k'a fɔ e jɔ n b'a lamɛn mais u b'a fɔ ko an bɛ ka nin kɛ an bɛ mun de ɲini e delila ka minnu bɛ ka kojugu kɛ u y'u sigi k'a fɔ an ka laɲini ye nin ye an ka laɲini ye nin ye an ka laɲini ye nin ye an ka e y'o mɛn wa mais ni ekɔlidenw bɛ grève kɛ n ko ekɔlidenw bɛ taa fɔ de an ye grève kɛ an bɛ fɛ nin ka kɛ an bɛ fɛ nin ka kɛ an bɛ fɛ nin ka kɛ e ye o mɛn ninnu kojugukɛla ninnu da e ye jumɛn bɛ u da k'u y'a fɔ nin kelen ko an ka laɲini nin kelen nin ye i ye o jumɛn de mɛn u da kabi a daminɛna an ka mɔn ta sisan kan kɛ d'accord ne b'o jaabi ɲini a ye kuma di mɔgɔ jɛmukan yɛrɛ banna ka ban ayiwa an bɛ kuma labanw d'a ma seconde damadɔ Alfuseni Gindo min ye bɛnkan sɛbɛn ye ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ ani waati in kɔni an bɛ se k'a fɔ a fɛgɛyalen don walima ayiwa a kɔni bɛ a wala daanina de la bi in na a bɛ se ka kɛ a sini bɛ se ka kɛ mun ye Mali basigili ko la bon rapidement n bɛ fɛ ka mun fɔ il faut que teliya la a ka dɔn c'est bon a to n ka n ka kuma kɛ il faut que a ka dɔn n bɛ n kɔrɔkɛ ta témoignage la ka tila ka n kɔrɔkɛ wɛrɛ ta témoignage la a ka dɔn jɔn ka baara ni jɔn ka kumata ni jɔn ka kɛcogo la i bɛ armée don ngalama na puisque mɔgɔw bɛ yen minnu lakodɔnnen don minnu b'a fɔ nin mina hakɛya sɔrɔ la comme ale ye DIRPA ancien membre dɔ ye o kan ka jamana kɔnɔ wa ou bien mɔgɔ bɛ yen minnu b'a fɔ radariw b'an bolo u bɛ hali muso kɔnɔman den ye ou bien mɔgɔ bɛ yen minnu b'a fɔ kɛlɛkɛminɛn sugu dɔ b'an bolo jadisi mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a ye mais anw bɛ mun fɔ de nin yɔrɔnin na an b'a jate minɛ k'a fɔ binganni kɛwale kɛbagaw bɛ bɔ yan de nin yɔrɔnin na an b'a jate minɛ k'a fɔ ko fini taaba caman de kan ka kɛ ka nin yɔrɔ lakana an b'a jate minɛ k'a fɔ bon nin dugu in na banbaciw bɛ bɔ ni nin côté in de armée kan ka se k'a ka dispositif ta yan yɔrɔ de la pour que juguw kana na mago don an na donc an ka baara kɛcogo ani an ka kuma cogo ye nin de ye donc a ka dɔn jɔn de bɛ armée ka défaillance fɔ ani jɔn bɛ armée exposé ani jɔn yɛrɛ de bɛ armée dɛmɛ bawo a b'u ka baara kɛcogo la ko collaboration civilo-militaire an bɛ guerre sugu mun kɔnɔ jugu ɲɛda ma dɔn et pour coopérer avec l'armée i bɛ renseignement de d'u ma pour coopérer avec l'armée défaillance ye yɔrɔ mun ye i ka dugu la ani ko yɔrɔ kɛcogo la i b'o de jira donc n bɛ fɛ n kɔrɔkɛ k'o yɔrɔ dɔn et d'ailleurs je suis heureux d'entendre aujourd'hui que a ye solution dɔ fɔ mun ye Mali camancɛ fan gɛlɛya ye n'o ye gɛlɛya dɔ bɛ siya den kelen maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani siya ni ɲɔgɔn cɛ mais combien sont les journalistes qui font les perroquets des autorités de la transition qui trouvent que la solution à cette guerre là ce n'est que la position offensive ka kisɛ kɛ ka kisɛ ban ka tasuma kɛ ka tasuma faga alors que dugu ni dugu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tɛ yen alors que siya ni siya dɔ ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tɛ yen alors que siya den kelen maaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ yen mais e y'a mɛn k'a fɔ an bɛ ka fanga dɔ kɛlɛ la cogo min ka taa kɛlɛ kɛ ni mugu ni kisɛ ye e y'a mɛn k'a fɔ ko sigikafɔw bolodara siya den kelen maaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali camancɛ fan dugu la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a ye n m'a fɔ k'a fɔ de façon isolée e y'a ye k'a fɔ ko gouvernement y'i appuyer a kan ko bon Mali fulaw ni Mali dɔgɔnɔw aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ nin hakilina in de boloda pour que bɛn kana yɔrɔ bɛɛ e y'o mɛn wa e y'a mɛn ko ɲɔnɔ bamanandenw ni ɲɔgɔn cɛ wali dɔgɔnɔduguw la dɔgɔnɔden kelenw ni ɲɔgɔn cɛ dugu ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ mun na sigikafɔw kɛra i n'a fɔ an bɛ kan ka kɛlɛ kɛ ka kɛlɛkɛminɛnw san cogo min na est-ce que o bɛɛ bɛ se ka to jamana ɲɛmɔgɔw fana oui c'est pour dire mais an minnu b'a fɔ minale d'accord waati min an minnu b'o fɔ minale non a to n ka tila n ka kuma na i ye kuma d'u ma a to n ka tila n ka kuma non waati mais il faut être impartial il faut être impartial moi j'aime la justice donc bɛɛ kuma na i b'a to n ka kuma kɛ ko fɛ i bɛ kuma laban d'u ma donc a bɔra k'o mun fɔ n'u kun b'o solution dɔn il est bien que u ka to k'o fɛnɛ fɔ faamaw ye bawo kabini 2020 fo bi ne y'o damakasi kɛ ministère de la réconciliation ɲɛna fo bi ne m'a ye k'a fɔ an ka jɛkulu dɛmɛna k'o baara kɛ ne m'a ye k'a fɔ ko o baara suguw kɛra an ka Mali camancɛ an fan dugu la n m'a fɔ ko gouverneur ti kan k'a kɛ dɛ mais an minnu bɛ a technique ni a gɛlɛyaw dɔn an y'an bolo di ministère de la réconciliation ma ka dɛsɛ kabini 2020 fo bi an m'a ye k'a fɔ k'o kɛra an bɛ fɛ ka jamana in dɛmɛ de nka yɔrɔ dɔ la a ye kuma dɔ fɔ n b'a fɔ a ye ko Mali autorité transition dɔw tɛ mɔgɔw lamɛn problème dɔw bɛ kan ka kɛ an ka yɔrɔ la n'u y'an lamɛn kunun
bi a kun ti kɛ kabini 2020 ne bɛ kan kasi problème dɔw la pour que a kana kɛ nka ministère de la réconciliation mɔgɔ dɔw ma ne lamɛn a problème kɛra 2021 a problème tilala ka kɛ 2022 ka tila ka répéter 2023 donc n'a ko k'an ka Mali kura jɔ an hakili la mɔgɔw fɛnɛ minnu bɛ fɛɛrɛ fɔ kɔnɔjɛlenya la pour que jamana ka lafiya gɛrɛntɛ ka bɔ jamanadenw kan u bɛ lamɛn ne ye Assimi ye 2021 aussitôt que ne ye Assimi ye ko baara ka kɛ ni ne ye ko ministère de la réconciliation ka baara kɛ ni ne ye nka i b'a dɔn a ma kɛ depuis 2021 a ma kɛ donc c'est pour dire que n'an ko an bɛ Mali kura jɔ il est aussi important que mɔgɔ minnu bɛ problème dɔn minnu bɛ solution fɔ u ka lamɛn donc ka bɔ kuma na kuma laban ye mun ye i bɛ ka bɛnkan sɛbɛn minnu fɔ à l'impossible ni nɛtɛ nin ministre de la réconciliation bi deli k'a fɔ Mali kura taasira émission na ko bɛnkan sɛbɛn duguden minnu bɛ yen en tant que ni banbaci wali kɛbagaw ka gɛrɛntɛ de b'u kan mais n'u ka bɛnkan sɛbɛn kɛli n'a ti principe démocratique ni républicain enfreiné u k'a kɛ yani armée k'i labɛn ka na u bɔ bolo la donc yani armée k'i labɛn ka na bɔ u bolo la o bɛnkan sɛbɛn kɛli dɛ o de kan bɛ ka kɛ duguden dɔw ma kɔlɔlɔ ye ka tila ka kɛ kɔlɔlɔ ye duguden kelen maaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a bɔra k'a fɔ cogo min accord bi dɔw la dɔw tɛ accord la aw bɛ ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn jugu ye bi i bɛ dɔgɔnɔ ye a b'a fɔ dɔgɔnɔ dɔw ma jadisi i bɛ bamanan ye a b'a fɔ bamanan dɔw ma jadisi fulaw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ bɛɛ b'o dɔn donc a y'a fɔ cogo min fɛnɛ waati min dira ma kuma laban ye donc maa minnu fɛnɛ bɛ fɛ kelen tɛ sa minale jamukan de banna non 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 je suis partial ni kuma di ma i ka kuma bɛ fɔ mais e tɛ tila kuma la Abdul Niang seconde damadɔ de b'i bolo i ka jamukan i k'i ka kuma kuncɛ n b'a fɔ an balimakɛ Gindo ye a ka dusu da min ye union dogon ale ka tɔn mɔgɔ fɔlɔ min y'o bisimila Bamako ka kuma d'u ma radio la tila k'a ɲini autorité k'u dɛmɛ nin ye hakilina ɲuman ye o ye ne de ka tila k'u bisimila siɲɛ caman bon ni e tilala ka ne jalaki publiquement ko an ma tiɲɛ fɔ faamaw ye ne t'a dɔn se wɛrɛ jumɛn bɛ ne ye min t'o ye ne bɛ privé de o ka bɔ yen n ye o yɔrɔ faamuya ale yɛrɛ ye ne ye fɛn o fɛn fɔ sisan ale yɛrɛ b'a dɔn a bɛɛ ye tiɲɛ de a yɛrɛ y'a reconnu bon ne t'a dɔn ne jɔyɔrɔ ye mun ye bilen ni tiɲɛ fɔli tɛ se min bɛ ne ye o y'o de ne tɛ fanga la n tɛ service public la ne bɛ privé de la gouvernement ka dɛrɛmɛ dɛmɛ tɛ se ne ka radio ma wa ne yɛrɛ bɛ min fɔ a tɛ lamɛn u ye ne yɛrɛ minɛ ka taa n datugu prison na 3 mois fo sini olu t'a dɔn ne minɛkun ye ne tɛ minɛkun dɔn bon se jumɛn bɛ ne ye ko n bɛ taa fɛn wɛrɛ kɛ etc an bɛ se min b'anw ye o ye kuma in de an bɛ dugawu min kɛ ala ka jamana lafiya jamana ka hɛrɛ tɛ accord d'Alger in na jamana ka hɛrɛ bɛ min na marifa ta kun ye min ye kɔrɔn fɛ ko développement sécurité décentralisation donc gouvernement k'u b'o baara kɛ donc n'o bɛ sabati papier in kɔni an t'a dɔn an bɛ mun ɲini papier kɔnɔ bilen papier min olu ka ala k'u dan u ma respecté parce que u y'u tila fila ye SEMA Yad kan sardine de Asoya ye o ni SEMA de don a politique mayɔrɔ olu bɛ tabali kan ko accord d'Alger a terrorisme mayɔrɔ de pas signé dɔw fɔ bi olu de bɛ ka camp détruit olu de bɛ ka centre jeni olu de bɛ ka nord jeni olu de bɛ ka Burkina ani Niger jeni donc anw bɛ taa sigi n'olu ye mun accord ko kuma na bilen après avoir commis tous ces crimes an n'olu tɛ taa sigi dusukasi min bɛ Gindo kan dusukasi min bɛ centre mɔgɔw kan dusukasi min bɛ anw kan tɔɔrɔ min bɛ faamaw kan fanga min bɛ n'a ni minnu bɛ yen bi a bɛɛ ye maa kelen de sababu ye terroristew an'u dɛmɛbagaw an yɛrɛ dama k'an ɲɛsin olu ma an kana sɔn fiyewu k'an ɲɛsin an yɛrɛ ma. Ayiwa Jaran Kone i bɛ seconde damadɔ. alors an b'a ɲini hali bi ne kɔni b'a ɲini sɔrɔsiw fɛ u k'u jilaja hali bi pour que Mali ka suma tɔn n b'a ɲini population fana fɛ u k'u jilaja pour que minnu fana bɛ ka marifafɛnw ta ka taa kojugu kɛ mɔgɔ wɛrɛ u k'a faamuya u k'a bila ko nafa foyi de t'a la hali ni wariba de bɛ d'u ma u k'a kɛ ka t'i ɲɔgɔn mɔgɔ fɛ alors que e tɛ armée tɛ foyi ye an k'a ɲini an k'o fɔ an ka kuma ni ɲɔgɔn ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔnya kɛ an ka to ka kuma ni ɲɔgɔn ye i y'i terikɛ sɔrɔ i y'i fa sɔrɔ i bɛ duguni min fɔra i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka nin lajɛ an ka nin maɲi a nafa foyi kelen de t'a la donc k'a ɲini k'a fɔ bɛɛ de ka armée dɛmɛ armée dɛmɛli tɛ ka wuli ka taa marifa ci dɛ n'i sɔmina mɔgɔ la hali i den i dɔgɔnin n'i seginna ne y'a fɔ n bɛ segin a kan ka bɔgɔ la dɔn a ko fɔ fɛrɛ la nin bɛɛ ko la ne kɔni hakili la marifa b'a bolo ou bien ani fɛn ninnu na a bɛ ɲɛɲini n'a bɛ kan ka ne fagali ye u b'a faga n'a ma kan ne faga i bɛ taa di justice ma justice mɔgɔw ye mɔgɔ caman bila sɔrɔsiw y'u minɛ k'u tɛgɛ ta kungo kɔnɔ tuma dɔ la u tilala ka yɛlɛ tuguni k'a fɔ ko aw kun hakili la donc e bɛ ka min fɔ nin ye a bɛɛ dɔnnen don
mais nin bɛɛ ye maliyɛn ko de maliyɛn de bɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn na ni bɛ taa mɔgɔ faga e kɔni b'a dɔn k'a fɔ i ma ko ɲuman kɛ hali sɔrɔsi ti tɛ wuli a yɛrɛ ma c'est pour ngo CEDEAO échouera CEDEAO ko ko ka wuli ka taa population faga an tɛ se ka taa population hali n'an se b'an ye n ko an dɔgɔninw de don an denw don an baw de don an faw de don an yɛrɛw de don a kɛlɛ ma nɔgɔn donc o ɲuman ye min ye des fois ka se b'an ye n'a fɔra ko mɔgɔ nin bɛ nin yɔrɔ in na ka wuli ka taa bɛɛ arroser nka n'i y'o kɛ n k'i yɛrɛ bɛ tila ka t'i yɛrɛ faga. D'accord. O kɔrɔ ye ko fɛɛrɛ de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la colonel major Jarankone an b'i fo i nana n ka wele jaabi jɛmukan in kɛnɛ kan min ye Alfuseni Gindo Union de Gonpel an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Abdul Niang e ye kunnafonidila ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n hakili la baro in maa caman ye faamuya sɔrɔ a la ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale tun bɛ k'an bila radio sanfɛ min ye télévision sanfɛla la Lamini Kulubali Murulayi Ture fo ka taa se Musa Hayidara ma Augustin Eshubi an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an balimaw an minnu fana tun bɛ k'an lajɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.